Elhaj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi me nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara slame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke akaseka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo slame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be seka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe ona banta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya ngani kalfa baynye minya ngani mugadam baynye anyuma misaka sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na yurugu ani namara Orange Money ka o ka dabla anga client oni nyanguma yurugu yi tiene do wa akebagaw u yele mabolo fene ka cha bi andam na do suga wrela ko fo onyana bi tay ale be jouer et parier de kan jouer et parier o ye munye o ye bololo ka nyanaje do ye ni ulube kunafoni ci aw ma o téléphone na ni o ye message e mogo ni o kunafoni soro e ka message la ni e ba don o wale yayin i ma la nyini i kana i ka guru la kodi don ka valider ayi barsa Orange Money te na mogo shi wule jouer okumu konna la no ye nyanaje ka fo ki gaina ki ka confirmer ni ka Orange Money kodi secret ayi Orange Money ka barato yi aya aklito awela la aya to anga seka aw lakana chogodi ni akwa gulula kodi ni atole ngurula Orange Money bien awri kama Orange Money bien akwa dongo lakana na ori kama ante seka ante nyine ka video mimba to aw seka kisi ni wale ajuyi ma chogomina ka nyine aw fe tuguni ni video yi aya chari ko nyumana pour que ne ambe seka kisi wale ajuyi ma chogomina fo asika jense ka bonka jamana kono ori kunu aw nichi Orange Money dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la niko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma
Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ko bɛ cogo di an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn I ni sɔgɔma bɛɛ lajɛlen fana ni sɔgɔma bi ye araba yɛrɛ kiba donmanfilan tɛ ale ni sibiri bɛɛ tɛ kelen ayiwa sɔgɔmada in na fana dugu wɛrɛ jɛra an bɛ ala fo ka ala barikada min ye an ka jadenw mago ɲɛ hali n'o y'a sɔrɔ bi a tɛ jamana ka cakɛ baaraw la an b'a fo kiba min ye jaba ye filamuso kelen min ni nɔnɔ b'a bolo Bamakɔ kɔnɔna na yan a Tɛnkudugu n'a Bolomada dugu bɛɛ lajɛlen na an b'a fo k'a Sidibe ale bɛ Salilakaw ka sigi la monsieur le ministre n'o o ye Boubacar Jara ye an b'a fana fo kiba ministre min ni a bɔra ministeriya la Boubacar Musa Jara a bɛ foro kɔnɔ kiba a bɛ lemuru kɛ a bɛ sɛ mara a bɛ bagan mara wa a tɛ da o fana ma dɛ a yɛrɛ bɛ sɛnɛ fana kɛ nin waati in na an b'a fo a b'a ka foro kɔnɔna na ani maa caman ne y'a f'i ye n k'i ka zoro sɛgɛnni dɔ ɲini n ye n ka taa n fasa fili ye hali n'a ma dɔwɛrɛ sɔrɔ aw kɔni tɛna sɔ san san wɛrɛ an tɛ ɲinɛ sori Kɛmɛso kɔ ka tila ka foli ta ka ɲɛsin mairie district kɔnɔna na Bayiba ma n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye Amadu Gasama ye domaine kɔnɔna na k'an b'a fo ka taa se Amadu Jogo Jalo ma Donsoba Kulukorokaw fɛ yen k'an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo kiba
ante sengante nyine minye jene dugu na lamini na bulumada dugu bela jele ku bela jele fana foku wale nyumando somada na anga babu abna na tana ye yoro munu na kiba o de flen ye yasa mauga sega famu wolo masiri tabau ku foku wale nyumando wulika jo ani chesiri usraka munge kunungo kanyesi bamanchi wale nyuga wale kaba ka bingali wolo vlama ana na ndado ola yanga somada na sara bele bai kiba wale nkelen kofe ka ifana ye couvre-feu sigi senga ha couvre-feu mi me damne nege kanye muga ani kele ata se nege kanye worama aywa kiba mirina ndo bene na de nga fo ha na kara adama fe ta am ta nyan fe eteta edu ngone ga fo olu ka couvre-feu ke o semaine locale munu mina ke olu mina ka togodi o be su abuna ka telefe semaine yeri ande ya nyina ye ane la kiltiri bari nyeneje dume damine adiaba ere ni be fe ka nyeneje ere ke ere maukana ka ke iwasa o 22h couvre-feu du 21h dugu imbe konna walma iba soro bna na semaine locale nunu programme so ngake lazara kata kunje ga be fitri ma be ka se ka te ga so ote aywa amufu o mirina fana kain kosebe sabula bara akatuko ka ngasaka laje keba na mboro la senegalaw sangaw fe ulube sumanjuko o matrafali la samia ji dona kabanga soro ma chamambe uluma ka sumanshu soro alibi jaje farakaw fe baflabe marala keba yengoni ulu joroleno de ulu fana be sumanjuko geleala ka soro mataro akobna na katuko mina miye shifindo e demsen fitilindo ale tora jila motika fe akuntari ko kunungo ulafe nyoro ale be ka semaine culturelle labe miye mamuda fe ale koni jamana seko ni dongo mirina bamunu be ala ka seka ulu bendege mona fuma ko politique culturelle di Mali o semaine sorola keba dafe atme malikura tasra konnana adado na pumunu na amna no fese biso ko madena ni ando ngai kabela jele fo kabela jele wala nyumando keba ame befo kokura mamunu sogolo na malikona ani maliko ka fa bela jele na ko u bela jele ko uni sogoma kokura tuguni bi sogoma da na keba anye wale ya minye kunungo bamanongo ko kote akorodo shena konoko bafana na konoko de be yala kona tigi na vekeba ni ko kera a wolola muna ala ni munye abisega munse ama deguna hakili jagabolaw bara ketugo nyuma hugumu konnana ulubo bara de kekeba ka laje ni yansoro ayansoro chogodi angu mesega munge mundu nganga sega blasenga sogomada na amina na osira de takeba kote akoro kodo niye bingali ntaka laje keba ibaye ka foko minye bingali fanchamamba akera oni Mauritanie danchela obe ma hakili jigi muna ko angeleno ka ani Algérie danche sigi togomina iko nono kene tasuma sanfe keba eko Algérie ma ko nyoni kana Mauritanie anfanfe sa kaseka na an hakili suye sabula fen chaman be o sonoya alibi oba ani Mauritanie ni nyanche taninga segi hukumu konnana ko ketugo konnana sigi nyogonya nyuma balmaya nyuma aleni sindia nyuma hukumu konnana nganye mula kolosi fana keba oye ka fo anga wulu masiri tabawde jolo nu senga alibi ha uduni demenga ka ma mirinya famyaleu ma somineu
dugude minnu bɛ bi ni olu kɛlen don ka jamana ko ta k'a ko ni kan ko ye kosɛbɛ olu bɛ ka wolomasiri tabaw sekɔrɔma dondo ni waleya ninnu na maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni miiriya ɲuman ka taa min ye nin ko in senfɛ keba an kana nɔgɔ to kuma na ko ye min ye mali gouvernement bilama ye a kun kan ka se ka wulikajɔ dɔw sigi sen kan tiɲɛ don armée b'i sɔn wolomasiri tabaw b'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka minisiriso damadɔ bɛ yen olu tun kan ka baara dɔw kɛ sifinw ka minisiriso bɛ o la bato ni diinɛ minisiriso bɛ o la anw yɛrɛ ka minisiriso bɛ o la n'o ye kunnafonidi minisiriso ye ka taa se seko ni dɔnko ale minisiri ma keba tiɲɛ fɔ n teri ye a tɛ foyi tiɲɛ teriya la bi denmisɛnninlakaw olu tun kan ka se ka wulikajɔw sigi sen kan min b'a to maaw k'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana bɛ dabolo min na kɔsa in na bɛɛ lajɛlen y'an ka jamanakuntigi kumakan mɛn keba ko in ye miirina ko de ye f'a ka don i kunkolo de la k'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara min bɛ sen an ka jamana kɔnɔ bi ko a tɛ se ka to ten minisiriso ninnu tun bɛ se ka baro sigiw kɛ ka maaw la faamuya ka se ka fɛnw ɲɛfɔ maaw ye jamana yɛrɛ taabolo a n'a kɛcogo bɛ cogo di seko ni dɔnko bolofara fɛ kalanko ta nasira fɛ dɔnkiliko ta nasira fɛ kunnafonidilaw k'olu fana bila u ka sɛbɛnniw kɛ sɛbɛnni minnu ni baro sigiw bɛ se ka kɛ fana ani debaw ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka kɛ ni jamanakuntigi ka bɔli laban ninnu ye keba wulikajɔ min bɛ senna nin ye diinɛ minisiri ale kun kan ka dɔ fara a ka wulikajɔ kan ka dɔ fara cɛsiri kan kuma tɛ kuma minnu bɛ ka lafɔ bi yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sabula jamanakuntigi ye ale ma tɔ to kuma na ko ye a ye ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen kan k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la anw bolo ni minisiriso 4 min ye farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka minisiriso ye kunnafonidi minisiriso diinɛ ni bato minisiri seko ni dɔnko olu tun kan ka se ka fɛnw sigi sen kan bi min b'a to wolomasiri tabaw u b'a dɔn ko sɛmɛyɔrɔbaw u la jamanadenw bɛ k'a baara kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɛ i ka seko ni i ka dɔnko la keba nka min ye baara cɛjugu min bɛ senna bamajɔlen ni ka walekɛbaw bolo o t'a to an ka sigi n'i y'a ye ko armée sera ka wulikajɔ kɛ k'i cɛsiri hali kunun sɔrɔ keba minan kuraw nana tuguni ka na di armée ma hakili la n'ala sɔnna a ma an na o jaw sɔrɔ wolomasiri tabaw k'u fo koyi sabula kununko min ye kayikaw fɛ ye kabini nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛna ni miniti 40 ye i n'a fɔ colonel bubu bokum ni ale yɛrɛ ye kayi kɛlɛdagatigi ye n'o o ye kayi commandant région militaire ye keba ale y'a laseli kɛ cogo min na kununko télévision soba kan bamanciwale ɲuga wale kɛbaw a bɛ fɔ min ma ko sinimu maaw keba u ye mugu jugu k'o keru koyi mugu min ka jugu kosɛbɛ gouverneur ale daga yɔrɔ ko fu k'o filenkolonci k'o da kolonci nka sentinelle min tun bɛ yen wolomasiri taba minnu tun bɛ yen olu sɔmina ko in ma u y'a natɔ ye a mɛnna wulikajɔw fana y'o matarafa k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye baba gouverneur n'o ye général de brigade Musa Sumare ka taa ale lasago yɔrɔ la ka sɔrɔ sa ka na marafaw ta ka kirikara waati ta daminɛ keba yɔrɔ min filɛ nin ye n'u y'u ser'o ma n'o ye gouverneur ka yɔrɔ ye i mana jigin ka bɔ Kayindi pont kan dɔrɔn n'i b'a fɛ ka taa Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna na keba ale filɛ nin ye i numan fɛ koyi yɔrɔ in tɛ yɔrɔ dogolen ye wa min ye Kayi jamana baarakɛyɔrɔba bɛɛ lajɛlen a b'o yɔrɔ lamini na ye min ye muguci kan sa o de nana daminɛ k'a ti ban koyi kan ale masuruna na komisariya sugu ale ni yɔrɔ caman na kununko ɲanguma y'a sɔrɔ keba bɔlɔlɔ siraw fɛ sa min ye jajugu ye fɔnko ɲɔgɔn bɛ armée ale ni bamanciwale kɛbaw cɛ a bɛ ka sarada fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye basi a y'a bɔrɔ fara kununko kayikaw fɛ yen nka wolomasiri tabaw k'u ka fo wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ yaasa bamanciwale ɲuga wale kɛbaw u nana yɔrɔ keba maa si ni kana bɔ armée a ka fo wulikajɔ ni cɛsiri la sabula nin waati in na min ye chef d'état-major ye ale yɛrɛ kun y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ye k'an ka wolomasiri tabaw kɛlen don maaw ye bi maa minnu bɛ se ka wulikajɔ kɛ k'a sɔrɔ damakari fiyewu min ye dugudenw na keba o ye mun yira o ye k'a fɔ sa min ye armée yɛrɛ ye a ka wulikajɔ senfɛ a ye mun lakɔlɔsi maa minnu nana bi Kayi kan u tun bɛ moto kan koyi keba pick-up fana tun b'u bolo maramafɛn cɛjugu n'o ye sonjoli ye ale ni obi ka taa fara min ye drone kamikaze kan n'o ye drone bɛ mugujugu kiru ye nin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka Kayikaw sɛgɛrɛ n'o ye
u tun t'a fɛ ka dugu in a yɔrɔ ɲɛnama si to yen n'u ma filenkolonci k'a da kolonci nɛgɛ kaɲɛ 5 k'a daminɛ miniti 45 la fo ka taa se walaha tɛmɛnen kan n'o ye nɛgɛ kaɲɛ 9 ye min ye mugu ci a ma jɔ kayikaw nana ye k'a fɔ ko taa tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ min kɛ olu y'a ye k'a fɔ mugukan bɛ ka sumaya u bɔra ko ye keba k'a daminɛ kayi yɛrɛ kɔnɔna na sa min ye anw ka fanfɛla ye legal segu kayi kaso liberté lafiyabugu an bɛɛ lajɛlen bɔra ka wolomasiri kabaw k'u senkɔrɔma don n'u ka nin baara in na o waati kelen o y'a sɔrɔ ɲoronkaw fɛ yen min ye kɔmanan kɔmare n'a ka maadenw cɛdenw olu kɔni ye bɔrɔntɔli daminɛ ni bilendenw ye keba wulikajɔ ni cɛsiri bamansuwalen jugawale kɛbaw a n'a fɔ ɲoronkaw fɛ yen olu y'a kɛ komi n'a sɔrɔ kangɔnna na maa tɛ yen ninnu de sa u lahakilila tigɛlen u ye moto ta ka tugu ɲɔgɔn kɔ k'u bɛ zanni kelen kɛ k'u ka nisɔndiya yira bɛrɛdɛmu bɔra kɛba bilendenw u y'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa su bila yɔrɔ la ka tila ka kɛrɛkɛdaw bɛɛ suwa minɛn bɛ yen n'o tun b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen salo tɛyi ka n'a to armée a ka kunun wulikajɔ senfɛ keba an bɛ se ka min fɔ maa wɛrɛw bolo b'a jukɔrɔ wolomasiri tabaw ye o sɛbɛntiya sabula n'i ye ko in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ bingali kɛra yɔrɔ minnu na min ye gogi ye ɲorodi sahel sandare ninnu bɛɛ lajɛlen ni moritani bɛ dancɛ bɔ seere dɔw y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'o olu dɔw sera ka porokoto nin ko in na keba k'u dɔw ye duuru don fiɲɛ na k'u kunda moritani jamana kan koyi kibaruya kɔni ale fɔra maa caman fɛ kununko bɔlɔlɔ sira fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati in na ye banbanciwale ni jugawale kɛbaw ko yalama ko u jabala kɛlen tɛ yen wa n'i ye ko in jateminɛ keba kalan bɛ k'u kunna dugu ninnu na yen han min ye maaw ye ka maataw kɛ ka taa n'u ye yaasa ka to don jatigɛwale maaw ka kow kɔnɔna na ko nin bɛɛ lajɛlen a foroba a bɛ nin waati in na moritanikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la basikunu maa caman ɲɛ sigara o kan k'o yira k'o fɔ min ye wulikajɔw bɛ sen na sa mali a ye yɔrɔ tɔw kɛ cogo min keba ko fo nin waati in na a ka fɛɛrɛ ni dabali de sigi sen kan yaasa mali ni moritani dancɛ a ka kɛ ko nɔnɔkɛnɛ fana sigilen tasuma kan han n'i ye ko in ye laɲini tun bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ keba an k'o fɔ maaw ye anw ka jamana kwaji an tɛ o kan koyi minɛnw bɛ don anw fɛ siraba de fɛ siraba min bɛ yen bi n'o o ye sira fanba ye n'o o y'an ni senegali dancɛ ye u ye gosili kɛ jibolikaw fɛ yen o bɛ mun yira an ka sɔrɔ dontaw an ka minɛn dontaw an ka kɛnɛ minnu bɛ yen bi ni olu bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan ko fo u ka dangari o fana na an ka kɛ jamana ye sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ na ni donibaw ye an fɛ yen u ja ka tigɛ u ka siga mali yɛrɛ nali la min ye an ka jamanaw ye nin kan ka to k'u bolo di ɲɔgɔn ma koyi mali moritani senegali bɛnkan min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wolomasiri taba kunda n'o bɛ dancɛw ko fɔ ko fo ko in ka kurakuraya ka sigi sen kan nin ko in senfɛ kimɛli wɛrɛ fana y'a yira keba k'a fɔ bi ko mali wolomasiri tabaw u ka wulikajɔ y'a to ni mɔnɛ bɔra maaw la koyi maa caman tun bolo k'u tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ nin na sabula maaw y'u dɔn ni min ye ni kɛlɛ bɛ fan min bɛɛ bɛ cɛ ka taa ye nka sen bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'a daminɛ sandare ka taa diboli gogi min ye kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna ye ɲɔnɔnkaw fɛ ani molodo armée a ye mɔnɛ bɔ fasodenw na kununko sabula waleya min sigira sen kan bamanciwale ɲugawale kabaw fɛ ko u ye sira sɔrɔ nka bi keba k'an ka jateminɛ koyi ko in kan k'an sɔn fana misali la bi an b'a dɔn k'a fɔ ko in a labɛnna cogo min minɛn minnu tun bɛ ninnu bolo wulikajɔ kɛra cogo min o b'a yira k'a fɔ ko maa kelen don k'i bolo don kɔrɔ k'u kɔkɔrɔma don o la sa anw yɛrɛ an kan ka mun sigi sen kan an ka dugu u dondaw u bɔdaw su ni tile k'u kɔlɔsi yɔrɔba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na k'olu yɔrɔ fana matarafa maaw bɛ taa ni ka segin minnu kɛ k'olu la kɔlɔsi maa minnu bɛ don an fɛ yan u doncogo n'u bɔcogo wa min ye anw yɛrɛ dugudenw ye keba an ka du kɔnɔna na n'an ye dunanw ye n'an ka maa tɛ an ka fanga tigilamɔgɔw labɔ a kalama nka an kana an ka kiiri tigɛ dɛ an kana sɔn fiyewu an ka bin ko kɔnɔ komi n'a a kɔlɔlɔ bɛ bonya an ma kojugu ka tɛmɛ n'a lafiya ye wa min ye dugudenw ye sigana mana ye a kana kiiri tigɛ aw yɛrɛ ye a y'a to fanga tigilamɔgɔw ma kayikaw ye min kɛ kunun an bɛɛ lajɛlen ka kɛ olu ɲɔgɔnna misali ye ni ko kɛra a gɛlɛyara cogo o cogo an k'a to finitigilakaw bolo kayikaw y'o faamu u ye maaw yɔrɔ fɔ u ye maaw yɔrɔ yira maa caman sera ka minɛ dugudenw kan ka o de faamuya sabula an yɛrɛ de fana y'an ka lakana tigilama fɔlɔ ye
an kana sɔn ka maaw bila an fɛ yen k'olu to ten o la Kayi denmisɛnninw u ye wulikajɔ min kɛ kunu a kan ka kɛ misali ye Mali denmisɛnnin bɛɛ bolo sabula a y'a to u ye faamaw dɛmɛ yaasa basigi ni laɲini min tun bɛ u bolo n'o ye balakacun ka se ka kɛ ka jatigɛ wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ma se ka sira sɔrɔ yaasa a ko ka se ka sinsin keba min ye Kayi gouverneur ye ka kɛ ni sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ ko couvre-feu sigira Kayikaw fɛ yen k'a daminɛ sa kunungo la fo ka taa se juillet kalo ale tile 30 ma couvre-feu bɛ to senna nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa fori nɛgɛ kanɲɛ 6 min ye wulikajɔw ye sa armée ale na o kɛ waati ni waati duguladenw olu bɛ se k'a faamuya cogo min na keba nin bɛɛ kɔfɛ armée yɛrɛ bɔra ka kuma koyi Wolomasiri Tabaw ka ɲɛma ko kunungo sɔgɔmada joona fɛ min ye jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw ye banbanci wɛrɛ ɲugawale kɛbaw k'u taara bi Wolomasiri Tabaw ka daga yɔrɔ caman kan yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn don ɲɔnɔn Segu marabolo la Molodo Segu marabolo la olu kɔni ta kɛra Obi de ye n'o ye mugujugu ye Sandare Kayi Tiboli Yorodi Sahel ani Gogi u taara bi ninnu bɛɛ lajɛlen kan wa a bɛɛ lajɛlen kɛra waati kelen min ye banbanci wale ni ɲugawale kɛbaw ye Wolomasiri Tabaw ka communiqué la u y'a yira k'a fɔ ko u dɛmɛnen don jamanaw fɛ jamana minnu kɛlen don k'u kɔkɔrɔma don yaasa u ka se ka nin waleya cɛjugu in ta ka ɲɛsin Mali jamana ma nka ko Wolomasiri Tabaw u ka cɛsiri n'u ka timinanja an'u ka wulikajɔ n'u ka baara kɛcogo ɲuman u y'u cɛsiri koyi yaasa dugudenw olu kana bi jasiran kɔnɔ u kana bi siran kɔnɔ u kana bi kɔli ani kawanagan kɔnɔna na armée y'a dɔn k'a fɔ ko jugu a kɔni nana kana bi olu kan nka a ma nɔgɔya a yɛrɛ fana bolo Wolomasiri Tabaw ka communiqué la keba komi ye bamanjiwale ni ɲugawale keba maa 80 ɲɔgɔnna k'olu kɔni u y'olu faa kunu kɛlɛkɛminɛnw n'o ye gɛrɛkɛminɛnw ye u y'olu fana sɔrɔ min ye marafa girimanbaw ye min ye pick-up ye u y'o fana sɔrɔ PKM bɛ a la PM bɛ a la min ye grenadiw ye ka taa se talikiwalikiw ni arajow ma ale ni mɔbiliw ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ olu bolo ani drone kamikaziw Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko armée ye wulikajɔ min kɛ o kɛ kun ye ka dugudenw k'olu lakana an'u bolominɛw yaasa baara ni basigi bɛ se ka na cogo min na min ye Wolomasiri Tabaw ka baara kɛcogo ɲuman ye o laɲini o ko don u y'a yira sa k'a fɔ ko armée ale bɛna na to nin cɛsiri na yaasa min ye bamanjɔlɛ ɲugawale kɛbaw ye u bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka se ka dan siri u ka ko la basigi ale ɲinini hukumu kɔnɔna na sa armée yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ kɛ keba yɔrɔ caman na yaasa basigi bɛ se ka don cogo min sabula keba n'o y'a sɔrɔ Kayi mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yɔrɔ tɔw ta kɛra sɔrɔdasiw ka yɔrɔ ye ale ni jamana ɲɛmaaw ka daga yɔrɔ ye keba min ye Bafulabe marabolo la keba u taara se simanbɔrɛ ma n'o bɛ Gongotorikaw fɛ yen karodila usine min bɛ ale ni lasodila usine min bɛ Gurundabekaw fɛ yen Gurundabe ani Gurundabe Karaga u taara bin ninnu bɛɛ lajɛlen ka keba minɛn minnu bɛ yen k'olu kɔni tiɲɛ ka mɔbiliw jeni dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko baara yɛrɛ kɔni ma se ka kɛ kunu ni waleya cɛjugu ninnu fɛ min ye basigi ni lafiya o tilara ka na Kayi ale n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ale ni Bafulabe yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na nka min ye tiɲɛni kɔni ye dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko barika bonyana kosɛbɛ kuma tɛ Gongonterikaw ka siman dilanyɔrɔ in k'u ye tiɲɛni kɛ yen nka min ye maa caman ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u ɲɛ sigara mun kɔni kan o ye k'a fɔ usine mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ma se ka ye u tununa de wa u ye duru don fiɲɛna de wa k'olu kɔni ma se ka ye ka kɛɲɛ ni kibaruya ye an ye kibaruya sɔrɔ cogo min na usine 3 keba kunungo min ye Gongonterikaw ka usine ye n'o bɛ karo dilan min ye Gurundabe Kara n'o olu fana ka usine min ye n'o bɛ laso ni karo dilan Gurundabe ale yɛrɛ fana kɔnɔna na fana usine min bɛ u benna o fana kan ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛlen sisan min ye kunungo ye armée ale ka wulikajɔ dɔ senfɛ keba ale taara sa ka se ka min ye bamanjɔlɛ ɲugawale kɛbaw k'olu fana bali kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal ale marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya Tesaltikaw fɛ yen maramafɛn dɔ kɔni tun bɛ u bolo sa u tun b'a fɛ ka baara dɔ kɛ n'o ye armée ale sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o ko fana na min ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa ye baro kɛlɛtigi a ye kibaruya di an ma fana k'a yira sa k'a fɔ k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kunungo fana min ye Lac Télé fanfɛla la n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Gunda marabolo kɔnɔna na Tombouctou région kɔnɔ k'u ye kibaruya sɔrɔ kibaruya min y'a to sa u sera ka u ɲɛda maa kan siganama minnu n'olu kɔni tun bɛ yen talikiwaliki tun b'u bolo o sera ka minɛ min ye maa caman u kun kɛlen don ka mɔgɔw ka bagan fana suɲɛ keba bagan 200 ani kɔ
armée sraka o de minɛ sabula o kun minɛ u kun y'o minɛ bamanci wale kɛbaw kun kɛla k'o minɛ nka min ye nin bagan ninnu ye sa ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni wolomasiri saba sera k'u bolo dɔ kan baro kɛlɛtigi nin ye ale ka bataki ye ka bɔ Tɔnbɔkutu ale marabolo kɔnɔna na sabula armée ale wulikajɔ de kɛ yen ka ɲɛsin bamanci wale juguya wale kɛbaw ma wulikajɔ min senfɛ n'a kɛra lac tele kɛrɛnkɛrɛnna Gundamu kɔnɔna na kibaruyaw y'a to sa u sera ka wulikajɔ kɛ fo ka taa u bolo da min ye bamanci wale kɛba maa 4 u y'u tɛgɛ da o kan taliki waliki o 2 u y'o sɔrɔ u bolo u sera ka misi 200 ani kɔ fana sɔrɔ bamanci wale kɛba bolo minnu kun minɛna dugudenw na armée ko ale b'a ka wulikajɔ la hali bi cɛsiri ni timinanja o hukumu kɔnɔna na yaasa jamana ale bɛ se ka kolo suma cogo min na an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni baabu tɔ ye. Keba n y'a f'i ɲɛna cogo min halisa bɛ ko min na o ma ban koyi min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye nin waati in na u wulilen don k'u jɔ Faransi ye degun min da u kan ko fo a ka taa kiiri kan koyi min ye Faransi ye a ka sɔn k'a fɔ ko a ye degun da cɛncɛnfuga jamanaw kan nin waati laban ninnu kɔnɔna na kiiri ko o laɲini kɛlen don min ye matilenw majɛ minnu kɛra olu ka se ka tilen i b'a dɔn k'a fɔ kabini bila ko tɛ Faransi ale kɔni ye anw fanfɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen mara n'o kɛra jɔnya marali ye nin waati in na jamanaw bɛ ka sɔrɔ minnu bɛ k'a fɔ sa k'u b'u yɛrɛ bɔ cɛncɛnfuga jamana kɔnɔna na k'u yɛrɛ ta Mali Burkina Niger olu y'o misali ɲuman ye san 5 tɛmɛnen nin jamana bɛɛ lajɛlen bɛ k'u jija koyi yaasa ka se ka sira sɔrɔ sira min na farafinna ka kelenya sira yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min u n'u dɛmɛbagaw sifin minnu bɛ cɛncɛnfuga jamanaw la olu kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ ko Faransi ye degun min ta ka ɲɛsin an ma an'u ye kojugu minnu k'an ka jamanaw la k'a daminɛ tankɔlɔn waati kɛba ko a dɔw k'u ka sarako ye ko fo saracogo ɲuman na min ye sifinnakaw ye olu tun bɛ lajɛla nin waati laban in na ɲamekaw fɛ yen n'o ye AES sifinw ye denmisɛnninw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ni wara minnu bɛ senna bi ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa minnu bɛ nin cɛncɛnfuga jamanaw kunna k'u b'olu kɔkɔrɔma don kosɛbɛ min ye sifinnakaw ka jɛrɛ senfɛ ɲamekaw fɛ a yira k'a fɔ min ye Abdramani Chani ale y'u dɛmɛ kosɛbɛ baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na kuma ninnu kɔni ye tali kɛ sa min ye sariya ye kabini kununko fo ka na se bi ma majɛ minnu ni Faransi y'o ta k'o ɲɛsin ma o bɛ se ka latile cogo min o de la sa min ye Uzeru Mahamani Amadu ye ni ale ye Niger sifinw ka tɔn ɲɛmaa ye n'o ye Amjudi ye ale kɔni y'a ka kumaw sinsin min kan Faransi ye degun mun ta ka ɲɛsin an ka jamanaw ma mara waati n'o ye tankɔlɔn ye fo kana se nin waati ninnu ma sa k'o bɛ se ka sara cogo min na farafinna yɛrɛ ka keleyatɔma o ka miirina kɔnɔna na min ye fɛɛrɛ in ye a kan ka kɛ ni musaka ye musaka min kan ka ɲini yaasa jamana ninnu ye degun min sɔrɔ colonisation waati fo kana se sisan ma wa n'u ye musaka minnu suɲɛ an fɛ yan ka taa n'u ye u ye tiɲɛni minnu don jamanaw kun yaasa u bɛ se ka latilen cogo min ye musaka in ye denmisɛnninw ka kumana kɛba n'o o ye Niger sifinw ka ɲɛmaa ye ale y'a yira sa k'a fɔ k'a musaka kan ka se ka kɛ ka yiriwali baaraw kɛ bi ka fɛɛrɛbaw sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu degunna k'olu bila u ka hakɛ kɔnɔna na min ye Uzeru ye a ka kumana fana a ko jamana minnu bɛ yen bi n'olu sɔnnen don bi k'a yira k'a fɔ ko jɔnya kɔni ko dɔ kɛra a la a ye kɔlɔlɔ caman se an ka jamanaw ma ko sarali min kan ka kɛ a kan ka lajɛ joona kiiriko ta nasira fɛ wa min ye Faransi ye a ka jɔ a kɔrɔ k'a fɔ ko a ye fili caman kɛ a ka mara waati jɔnya wale a y'o degun min ta ka ɲɛsin jamanaw ma ko o ka fɔ a ɲɛna san 2025 min ye denmisɛnninlakaw ye olu kɔni wulilen don k'u jɔ sa k'a yira k'a fɔ bi waleya min kɛra Faransi fɛ a tɛ se ka to ten an ka farafin jamanaw ka wuli k'u jɔ u k'u cɛsiri barosigi minnu kɛra kɛnɛ kan ye olu ye tali kɛ mun na sa o kuma fanbaw ye nin ye keba min ye farafinna sifinnakaw olu ka tɔnjɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan koyi sabula ɲinan yɛrɛ min ye Union Africaine ye keba ale yɛrɛ ko sa ko ka ɲinan san yɛrɛ kɛ san ye san min b'a to sarali o bɛ se ka kɛ koyi ka kɛ ni degun min sera an ka jamanaw ma min ye Union Africaine ye n'o y'a sɔrɔ a ye nin kuma in fɔ a k'an ka jamanadenw kumakan lamɛn bi sabula olu bɛ wuli ka jɔ min na
kuma tɛ denmisɛnnilakaw olu ko sa ko waati sera olu na wuli ka jɔ kɛ yaasa jamana ninnu ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na kɛlɛ min filɛ senna nin ye n'o ye majɛw tilenni ye n'o ye degun sarali ye n'o ye ka jamana ninnu bila u ka hakɛw kɔnɔna na ye k'a bɛ taa yɔrɔ jan koyi a tɛna da cɛncɛn fo ka jamanaw ma nka min ye ko in kun don yɔrɔ ye olu kɔni y'a baaraw daminɛ dibidibini tun b'a kɛ o la bi u y'a yira sa ko a ka taa sariya sira fɛ yaasa jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min sabula olu yɛrɛ bolo wariko kuma tɛ koyi wariko kuma tɛ koyi yɛrɛma hɔrɔnyako kuma don jamanako kuma don wa min ye tariku n'an m'an farati a n'a don o la ni jamana ninnu dɔrɔn ko olu tɛ se ka wuli k'u jɔ k'u kɔ da la o de la a yirala sa k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye keba u na dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɛlɛ la cogo min na Faransi ye degun min ta ka ɲɛsin jamanaw ma min ye jɔnya waati fo ka na se sisan ma a bɛ se ka sara cogo di saracogo ɲuman na ka taa n'a ye kiiri sira fɛ u k'a dɔn k'a fɔ k'u ye min kɛ maaw ma ɲina a kɔ wa maaw tɛna ɲina a kɔ. An segira ka na so an bɛ taa sɛnɛko kuma na keba san sɛnɛkɛlaw olu ye lajɛ kɛ lajɛ min n'o kɛra tubabukalo salen tile 30 a laɲini ye mun ye sa yaasa min ye sumansi ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'o ye sumansi ɲɛnɛma ye ka se ka baara kɛ n'o ye k'o di sɛnɛkɛlaw ma barosigi ale kɔni y'a to sa san yɛrɛ kɔnɔna na komini 27 bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛlaw nana u dɛmɛbaga jɛkulu min bɛ yen n'o ye Pro Ariri ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan san yɛrɛ marabolo kɔnɔna ta ani Baɲangara ta baara in kɔni sigi kun ye sen kan sa musaka bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Pro Ariri ale ka se ka sɛnɛkɛlaw olu dɛmɛ ni sumansi ɲɛnɛma ye sumansi min n'o bɛna se ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ u kɔni ye sɛnɛkɛlaw tɔgɔ sɛbɛn ale ni maa minnu kan ka sumansi ninnu feere ani sumanw feere u y'o fana lisi fana sigi sen kan yaasa sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka minɛn ninnu sɔrɔ sa n'o ye sumansi ɲɛnɛma ye u ka se k'a dɔn a bɛ sɔrɔ maa minnu bolo keba n'o y'a sɔrɔ olu bɛ sumansi ko la min ye jaji farakaw olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko sumansi ko a dɛsɛ b'u la ko ani sɛnɛkɛminɛnw olu ye malo sɛnɛna ye jaji fara yɛrɛ malo sɛnɛyɔrɔ kɔnɔna na ma ɲina bafula bɛ ale sɛrɛkili la u ko k'u jɔrɔlen don ko sabula ɲinan kɔni angɛrɛ ale ma sɔrɔ angɛrɛ min n'u bɛ baara kɛ n'o ye kosɛbɛ u ma se ka o sɔrɔ hali bi min ye sɛnɛkɛminɛnw ye u ɲɛ dan t'o kan olu dun ye sumansi minnu don olu falennen don ka ban nka minanko o bɛ ka u dɛsɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko sa semi o kɛra u bolo u ka pepiniyɛriw olu fana wulilen don ka ɲɛ kosɛbɛ nka u sirannen don sabula minan ma sɔrɔ hali bi sɛnɛkɛla ninnu sa u ko ko u tɛna dan u ka barosigi ninnu ma koyi k'u b'a ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ nɔ tɛ olu tɛna se ka malo sɛnɛ k'a sɔrɔ u ka malo a bɔcogo ɲɛlen don kosɛbɛ pepiniyɛriw olu kɔnɔna na u kɔni bɛ minan kɔnɔ na yaasa u bɛ se cogo min na ka baara kɛ kilomɛtiri 13 min ye wuluwulu dingɛ ye ka taa fara dingɛ kolon kan sa ɲama bɛ minnu kɔnɔ kulukorokaw fɛ yen o baaraw kɔni daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen merilakaw olu wulilen don k'u jɔ n'o ye Tamura n'a ka maaw ye ko yaasa sa kilomɛtiri 13 o dingɛ minnu bɛ yen ni olu falen don ɲamaw ni bɔgɔw ni fɛnw na ka se ka olu bɔ yaasa ji n'o ye samiya ji ye a kana tiɲɛni kɛ kulukoro ale kɔnɔna na baara in musaka bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn sefa wari $11,000 ma kamalennin dɔ kunun sininko sufɛ ale taara motikaw fɛ yen si bɛ san 20 na ko ale bɛ t'i ko ko ntɛnɛn tɛmɛnen n'o ye nin tubabukalo salen tile 30 ye keba a yira sa k'a fɔ ko dangan bolo kɔni fɛ sa kamalen su de taara ye maa minnu bɛ yen ni waleya kɛra olu ɲɛna u y'a fɔ studio tamani maaw ye k'a kelen de kun taara k'a bɛ t'i ko wuladafɛla la min ye kamalennin kɔni su de tora ji la sa a tilara ka fogo u y'a su don o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kununko gawokaw fɛ yen médiateur ale bolofara min bɛ yen olu ye barosigi kɛ barosigi bɛ tali kɛ mun na sa baara minnu kɛra médiateur fɛ gawokaw fɛ yen waleya minnu sigira sen kan ani maa minnu bɛ yen n'olu tun ye wuli ka jɔ kɛ
yasa ka se k'u ka sɛbɛn don médiateur ye ale ka kɛnɛ kan n'o ye espace d'interpellation ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Gawo yɛrɛ bɛɛ sɛbɛn 73 o de kɔni kun donna koyi salon ko 7 ko o kɔni kun sera ka ɲɛ sɔrɔ a ko la min ye nin waleya in ye sa u bɛ welewelema bila bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko médiateur yɛrɛ sa kɛ médiateur yɛrɛ ye sɛbɛn minnu sɔrɔ salon ko kiba 73 o de kɔni sera ka da ŋɛnɛma maaw ye min ye 7 ye ɲɛ sira ka sɔrɔ o la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugudenw ye u ka se ka wuli ka jɔ kɛ laɲini minnu b'u fɛ ɲinan san kɔnɔna na sa a sɛbɛnw donni nin y'o daminɛlen Nioro Sahel-kaw olu bɛ baara la baara min bɛna tali kɛ semaine artistique locale kan n'o ye biennale ɲɛbila baara min bɛ kɛ kominiw kɔnɔna na Niorokaw kɔni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sifinw min ye musow ye ale ni denmisɛnninw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ seko ni dɔnko bolofara kunna Nioro kɔnɔna na olu y'u wele ka ɲɛfɔli k'u ye baara in kan ka kɛ cogo di semaine ale bɛna kɛ cogo di baaraw ɲɔgɔndanw kan ka kɛ cogo di kominiw ni kominiw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na min ye a programme ka tila k'o fana fɔ nka keba u y'a yira sa ko bɛɛ lajɛlen k'i bolo bila jufa la dɛ komini tan min bɛ Nioro ko bɛɛ ka dɔ bɔ yaasa baara ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na min ye Niorokaw u y'o kuma fɔ minisiri Mamu Dafe ale tun bɛ Motikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Motikaw ka dɔgɔkun min bɛ sigi n'o ye seko ni dɔnko dɔgɔkun ye ale kɔni ta ko sabanan baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra nin kalo in tile 29 a kun cɛra koyi min ye minisiri Ismaël Wage ale tun bɛ yen min ye minisiri Mamu Dafe fana tun bɛ yen gouverneur n'o ye Dawuda Danbele ye ka taa fara Elaji Sori Kansayi kan n'o ye Moti maire ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan ɲinan ta in k'a denfaya tun bɛ ni minisiri 2 de bolo laadala ko se ka olu sinsin min ye général d'armée Asimi ye u kun kɛlen don ka ko ɲɛmaya ta ka di ale ma ale min ye ɲinan san kɛ seko ni dɔnko san ye Moti komini n'o o y'a yɛrɛmara kafo ye ale de kɔni bɛ nin dɔgɔkun in sigi sen kan Sudu Baba kɔnɔna na san o san ka maaw caman fara ɲɔgɔn kan sa yaasa seko ni dɔnko k'ale baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ san sabanan in ta in sa o ye tali kɛ cɛfɔ ni kanbɛn na maaw bɛ se ka wuli k'u jɔ u yɛrɛ cogo min na kuma tɛ musolakaw ka se ka cɛsiri kɛ min ye minɛnw ye u nana n'olu ye k'olu yira concert olu kɛra kalansenw sigira sen kan défilé de mode olu yira la ɲɔgɔndanw fana yira la saniyako ta senfɛ sa Moti kinw ni ɲɔgɔn cɛ min ye nin lajɛba in ye lajɛ in kɔni tali tun bɛ sen kan min na sa o ye k'a fɔ sa min ye seko ni dɔnko ye o ka se ka kɛ jɔyɔrɔba ye maaw ka degun makuni na ka se ka wuli ka jɔ kɛ musolakaw olu jɔyɔrɔ ka se ka lajɛ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ko kuncɛlidon sa min ye Mali jɔnjɔn ye u y'o dasi o kɔfɛ sa ka bonyamasegin sɛbɛnw k'olu ta k'o di maaw ma minisiriw fana k'olu fana tɛgɛ fa minɛnw na waleɲumandɔn minɛnw u sera ka n'a ka wuli ka jɔ min kɛ minisiri Mamu Dafe y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ Moti cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo nka min ye Ismaël Wage ye k'o fana nana ka na fara dɔ fara ko yangan kan k'a b'o fana fo dugudenw ni u dɛmɛbaga jɛkulu k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo ka wuli ka jɔ a n'u ka cɛsiri la min ye nin kɛnɛ in sigicogo ɲuman a n'a bancogo ɲuman na ko ka san wɛrɛ yira an na keba i b'a dɔn k'a fɔ minisiriw bɛ ka tɛmɛ Malikura taasira ale kɛnɛ kan min ye minisiri Mamu Dafe ale tɛmɛna ka ban baaraba minnu bolodara a bolo sa ka kɛ ni ɲinan san ye arajo Mali sanfɛla la a ka kumaw ye tali kɛ maliden kura o bɛna se ka dilan cogo di n'o ye Mali yɛrɛ ale bɛ se ka baara kɛ cogo di ka se ka seko ni dɔnko k'o matarafa Mamu Dafe y'a yira fana k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na seko ni dɔnko maatigilamaw sera ka fɛn caman sigi sen kan min ye seko ni dɔnko tigiw ye assurance o sɔrɔla u ye keba u yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ tanga k'u ka denbayaw fana kisi min ye seko ni dɔnko yɛrɛ sɛbɛn belebeleba min bɛ n'o ye politique culturelle ye k'o fana sera ka sigi sen kan seko ni dɔnko yɛrɛ a maaw k'u dɔn ka tila k'a fɔ ka dɔnkala kari ɲɔgɔndanw caman sigilen don sen kan min ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kurumo karili ye sa ye k'o tɛna na taa kɛ tumutukaw fɛ yen wa Mamu Dafe ko n'an ye seko ni dɔnko faamu k'a matarafa keba ko degun caman bɛ yen ko dɔ bɛ bɔ o la an ka jamana kɔnɔna na basigi ni lafiya cɛfɔ ni kanbɛn k'a tɛ se ka taa fiyewu seko ale ni dɔnko kɔ nin ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ bi sɔgɔmada in na ka da aw ma ne ani Keba Jalo n'Ala sɔnna an mana ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98
17 36 75 ngo 98 17 36 40